Ambalmao oni yankuma abalomso Madame Sisera Mata Sisoko ana ubatantira kabo Atlanta, États-Unis. Bi amna ni video yenke walsa angan dige Mali im national la marakanda. Ni Mali ta Mali population est 20 millions de millions mouan. Au million mouana million fla ou de marakay. Nya fongoni jamana bejo. Abejo bari jamana dun ye jamana kanu digi. Kanu be digi ni fen chamani. Abi digi ni im national falaye. Moko ka se ka jamana fasado. U ka se ka dakana u be kami famu. Walsa u ka do kele ni fon be ke fen munun kama. Nti kanga ninke marakadenw dɔrɔn kama dɛ malien bɛɛ yɔrɔ nya fɔ ye nganga école la n'an taara lycée la u b'a fɔ k'an ka langue filanan ta kan filanan min an b'a dege min tɛ tubabukan ye espagnol portugais russikan allemand parce que français no u y'olu sigiɲɔgɔnw ye yɔrɔ mɔgɔ kɔni tɛ ka sigi ni mɔgɔ n'i ma ka kan mɛn ni sigiɲɔgɔn ma ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ Mali kɔni an kan ka kan dege n'i bɛ moti i kan ka se filakan na i ka kan ka se dɔgɔnɔkan na kan dɔ bɛ yen bɛɛ kan k'o dɔn yɔrɔ dɔw la walsa jamanadenw ka se ka jamana kanu du yɛrɛ kɔnɔ ani ka ɲɔgɔn kanu du kɔnɔ o de la n ye nin video kɛ ne yɛrɛ tɛ mara kan mɛn mais n sera kan dege ne fɛ ni ne sera ka se bɛɛ kan ka se ka se donc n y'a dege cogo min n bɛn'o fana fɔ ye walasa fana ka se k'a dege o la an bɛ se ka an ka im fɔ jamana fasada kan na anw yɛrɛ bɛ min faamu an ni ɲɔgɔn cɛ donc n bɛn'a da fɔlɔ après n b'a ɲɛfɔ k'a expliquer o la an bɛ se k'an faamu ni ɲɔgɔn ye cogo min voilà. Kirindi kane Mali andaga kane Togo take kanedi osu waka hunime jama bane ngani bane tabane khatambini ranganyana bane kone nganya tekitu jamane nogo adusela osu jiri dome khalin nahasu yagu khata binira da do malida o jonjonga khorongunam khata binira da do malida o sulamundu banem linki mali kumbane mali o kolibato sirongoya o sondo muga saka me maintenant mina ɲɛfɔ pour que an ka se k'a faamuya ne ye n dege cogo min pour que ka se k'aw dege yɔrɔ bani daminɛ ye à ton appel Mali c'est comme si le Mali nous appelle à l'appel du Mali nous allons répondre à ton appel Mali à ton appel l'appel du Mali donc Mali mana kambo bon ni k'i b'a ton appel yɛrɛ tara i b'a fɔ Mali ika weleli kana mais a tɛ fɔ ta fɔ Mali mana kambo donc marakana a bɛ fɔ ten Kirindi kane Mali kirindi weleli kan Mali weleli kan Mali maintenant pour ta prospérité andaga kane andaga kane anga tanye parce que prospérité anga tanye andaga kane maintenant fidèle à ton destin au cours nous sommes fidèles à ton destin idakan ambetu idakan ko Togo taga kanedi daga kane idakan o dako ambetu idakan ko Togo taga kanedi maintenant baba kana fo ambe banche siri maintenant on y a fait on imbe traduit a te traduit exactement parce que quand on te cligné quand on faut tout te cligné et puis comme donc il faut qu'à rimer tout là mais et puis à koroka ke par rapport à la langue maintenant nous serons tous unis maintenant baba kana fo kala iduti mais il c'est pas le même sens mais sens de baba kana nous serons tous unis ambe kelinki comme osu waka hunime ambebe nyogomine osu waka hunime un peuple un but une foi so aju ngani ya kelen jama bane ngani ya bane tabane jama kelen ngani ya kelen tabulo kelen quelque chose comme ça jama bane ngani ya bane tabane farafina kelenya farafina hatambiri nanganya na bane
Farafina Kelenya. Si l'ennemi découvre son front, Konengana Tenyitu, Jugu Mana Kumbo, mais comme Marakana comme Jugu Mana Tembo, parce que l'ennemi découvre son front, ok? Parce que Kuni Tem, parce que Kuni Tem est Kuni là, donc c'est la même chose. Konengana Tenyitu, au dedans ou au dehors, ou quoi, si c'est dedans, au dedans du Mali, Mali Konani, Mali Koka. Konona wali kenema jamane nogo adosela jamana kono ou bien jamana kenema ou tout de doigts jamane nogo adosela debout sur les remparts beka wili ki jo don marakana osu jiri dome donc jiri ka wili nyogon fait ambe ka wili nyogon fait voilà. Osu jiri dome, nous sommes résolus de mourir. Saya kafisa malo ye nya fanga bête traduit parce que baba ngana niko saya kafisa ni malo koray vraiment ni non est déterminé. Donc kalin nakhasu yagu saya kafisa malo ye pour l'Afrique et pour toi Mali Farafina nafaso Mali Khata benira da do malida Khata benira da ado malida Farafina ye ani maliye Khata benira da do malida O John o horongoni Notre drapeau sera liberté John iko horonya bere O John o horonguna Pour l'Afrique et pour toi, Mali, Khata binira dado malida, notre combat sera unité. So, anga kele, anga nyongomine, voilà. Kele iko, kelenya, kelenya, unité, anga kelenya quoi. O sula mundu bane, o sula mundu bane, au Mali d'aujourd'hui. O Mali tle baby donc linki Mali kumbane Mali linki kore bi kumbane koro sini donc bi Mali ani sini Mali betle bi Mali betle sini linki Mali kumbane Mali les champs fleurissent d'espérance les champs kore foro espérance koro ko jigiya yima bonanga Jigiya foro funtira kaira okora anjigi a foro a falina kosobe quoi voilà o koli bato sirongaya les cœurs vibrent de confiance comme j'ai confiance en toi ndale mbila quoi danaya yowe quoi ouais donc mais baba nakana fo deun hakili latigera peu parce qu'il n'y a pas mo à traduire à terre o sondo muka sakami nos cœurs sont doux, nos cœurs vibrent de confiance. Au son du ga saka mei, maintenant beri prantuni. Kerindi kane Mali, andaga kane, Togo take kanedi, osu waka hunime, jama bane ngani bane tabane. Khatambini ranganyana bane kone ngane tanye tu jamane nogo adosela osu jiri dome khalin nahasu yagu khatabini radado malida o jonga khorongunam khatabini radado malida O sula mundu bane linki Mali kumbane Mali o kolibato sirongaya o sondu muka sakamei. Voilà, donc ça veut dire qu'on peut se casser. Donc on va ni ambeka Mali hymne national de Marakana nansera o bato jamana kanu jamana joli jamana bara abinu kayambe bulu awni ci akam be